Jamkan sariya bolo lajɛbagaw k'aw fo ka waleɲumandɔ ko nin anw sigilen aw ka jamkan kan bi jamkan kɔnɔ an bɛna ni sariya sun dɔ ye masala bɛna boli min kan o de ye furu kɛcogo ye an ka Mali kɔnɔna na furusiri kɛcogo an ka jamana kɔnɔ ka furusiri misiri la ka tila ka furusiri meriw la alabato yɔrɔ kɔnɔ églisew ka se misiri kɔnɔnaw ma jamana ye sariya min ta o la kabini san 2011 2011 an ye lakɔlɔsili dɔ kɛ k'a fɔ majɛ dɔw bɛ a kɔnɔna na ma caman ye ɲininkali kɛ an na o de kosɔn an nana nin hakilina ye bi ka maa wele min bɛna jaabi kɛ an ye nin ɲininkali kan hakilina nin don le thème du jour mariage religieux et sécurité juridique des familles quel rôle pour les mairies furu siri kɔnɔna na gɛlɛya minnu bɛ a la sariya kɛ mɛ ka lakana minnu sabati a kɔnɔna na jɔyɔrɔ jumɛn bɛ an ka mairies la n'o ye yamarakafow ye nin ko in kɔnɔna na an bɛ wuli ka se mairies ma walasa ka furu siri sariya dun ko furu bɛ se ka siri an ka badokɛsow la mun ye misiriw ani églisew ni yɔrɔ wɛrɛw ye o la babu a bɛ sigi o kan bi maa welelen an bolo kɔrɔ o ye monsieur Karim Sangare 4e adjoint au maire de la commune 5 du district de Bamako an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi o la a ka mairie an b'a fɔ min ye monsieur Amadou Ouattara Bamako sigida 5nan mairie an b'a fɔ ale ka hukumu kɔnɔna na a ka dangan 4nan nana walasa ka masala ye hakilina in kan sɔni an bɛ don babu kɔnɔ walasa ne na an ka caman faamu sigi in na inchallah. Monsieur le maire, an bɛ fɔ k'i waleɲumandɔ an ka ci kun siraw ma ni hakilina in na a y'o wulikajɔ kɛ e de sugantira danaya dar'i kan k'i bila ka na k'i ye maire ye. Ok, monsieur Suntura an bɛ e yɛrɛ fo a ka danaya la ka dan an ka commune kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka maire kan an ka na an jɔyɔrɔ fa ni babu ni kɛnɛ kan yan'an ka don kuma na an bɛ foli lase an filɛbaga ani an lamɛnbaga kelen kelen bɛɛ ma kɔfɛ an bɛ Seku Fula yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso an bɛ fo ani a baarakɛla bɛɛ lajɛlen an bɛ tɛmɛ ka foli fana bila an ka cɛkɔrɔba ma n'an ka karamɔgɔ n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Ayidara an ka foli b'a ye ni kɛnɛ in kan i y'a fɔ cogo min na ne ye Karim Sangare n ye commune 5 4e adjoint n'o ye maire ka dangan 4nan ye n nana nin kɛnɛ in ka maire ka yamaruya kɔnɔna na nka an bɛ sujet min kan nin tɛ ne yɛrɛ ka domaine ye parce que ne ye maire min ɲɛsinnen bɛ dugukolo ko ma an ka commune kɔnɔna na mais furusiri o y'an bɛɛ lajɛlen kungo ye donc ni maire kɔni y'a ka danaya da i kan i kan ka na maire jɔyɔrɔ fa inchallah an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ni sababa bɛ an bɛ na mun fɔ ani an bɛ na mun di ɲɔgɔn ma hakilina la ala k'a kɛ mɔgɔw nafalan ye. A diyara n ye. Merci bien. I ni baraji. Merci bien. Alors san 15 presque san 15 tɛmɛnen kɔfɛ an ye nin gɛlɛya in fana lakɔlɔsi sariya gafe min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko code des personnes de la famille CPF la loi numéro 2011-087 du 30 décembre 2011 portant code des personnes et de la famille hakili la bɛ san 15 bɔɲɔgɔnko la sisan san 15 tɛmɛnen kɔfɛ halisa maaw jɔrɔla ka hami nin na ko an kan ka furu siri misali la bato kɛyɔrɔw la min ye église ni mairie ye ani bato kɛyɔrɔ wɛrɛw wala ka se mairie fana ma silamɛw ka wulikajɔ barika bonyana en tout cas jinɛ ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ barika bonyana sariya in bilala sen kan ka kuma lasurunya teriya la munna halisa sariya bilalen sen kan 2011 ka b'o la ka se sisan ma maaw b'a la ka mariage kɛyɔrɔ fila la an bɛ taa misiri la an bɛ silamɛ furusiri kɛ alimamuw bɛ papier dɔ di an ma an bɛ tila ka taa mairie la tuguni tila ka papier d'a ma a bɛɛ ye musaka bɔ ye hakilina jumɛn bɛ e la nin ko in kan. Ok, Suntura an bɛ tila k'i fo ɲininkali nin a nafa ka bon parce que yan'an ka don question yɛrɛ la k'an bɛ jaabi d'a la an bɛ babu min kunna o ye furu ye furu yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ a ka kan mɔgɔw k'a dɔn furu ye fɛn min ye bisimila parce que sariya ye kumana furu kan an ka mɔgɔkɔrɔbaw an'an ka kodɔnnaw surtout an ka diinɛtigiw bɛɛ bɛ kuma furu kan parce que société yɛrɛ taala ye furu ye pour que ka société ka saniya ka jɛya kɔni faut que furu ka y'a kɔnɔna na donc furu ye fɛn min ye an ka yecogo la o ye ka dangaɲɔgɔnya kɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ
bangeni kɔnɔna na sariya kɔnɔna na ani u yɛrɛ fila ka diɲɛ kɔnɔna na o de ye furu ye donc a tɛ se ka wajibiya o fila si kan n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ f'a k'a sɔrɔ sariya ye kɛcogo min fɔ a la tɛmɛ ka kan o fɛ wa fana a kana kɛ kodogolen ye donc furu bɛ boli siraw fɛ et puis a fana tɛ se ka kɛ f'a ka kɛ cɛ ani muso ni ɲɔgɔn cɛ an ka sariya ye min ye furu kɛcogo la o don ye donc o la n bɛ tɛmɛ ka na i ka jaabi na i ka ɲininkali n'o ye furu kɛyɔrɔ fila a bɛ kɛ batokɛyɔrɔ la ka tila ka taa kɛ miiri la musaka bɔ b'a la oui parce que o ye laɲini min kɛra loi in sigili la 2011 a laɲiniw ma se ka sabati o de y'a to mɔgɔw bɛ boliboli la batokɛyɔrɔw furusiri ani miiri furusiri ni ɲɔgɔn cɛ yanni miiri furusiri ka na batokɛyɔrɔ furusiri ninnu ye fɛn kɔrɔba de y'an bolo parce que furu ye fɛn ye a mago yɛrɛ bɛ duwawu de la mɔgɔ minnu ka duwawu bɛ minɛ o ye diinɛmɔgɔw de ye o de la an bɛ boli ka taa misiri la ka taa egilizi la ka taa an ka furu siri pour que u ka se ka duwawu k'an ye pour que an ka furu a ka sinsin a ka barika jama fana min bɛ y'a kɛnɛ kan u fana bɛ k'a seere de donc o kun ye an ka taabolo kɔrɔ ye mais comme an nana i y'a fɔ cogo min na a bɛ san 15 ɲɔgɔn surunya sisan mɔgɔw nana ye k'a fɔ silamɛ furusiri a tɛ ka considérer kosɛbɛ mɔgɔw tɛ ka ou bien diinɛmɔgɔw ka furu sirilen ba tɛ ka don a la kosɛbɛ o la wulikajɔ kɛra ko ka ani mɛrila furusiri u bɛɛ ka se ka bila minɛn kelen kɔnɔ u bɛɛ ka bonya cogo kelen o de nana ni loi in votelen n'o ye loi 087 du 30 décembre 2011 loi kɔni votera mais loi votelen baara wɛrɛw kun kan ka kɛ ka fara loi in kan o baara dɔw bɛ sen na hali bi o ma se ka sabati san 15 in kɔfɛ parce que laɲini kun ye furu min bɛ siri batokɛyɔrɔ ninnu na papier ka sɔrɔ a la min bɛ furudenw nafa mais an bɛ yɔrɔ min na hali bi san 15 in kɔfɛ papier tɛ sɔrɔ église la walima papier tɛ sɔrɔ misiri la min bɛ di furusiri hukumu kɔnɔna na min bɛ se ka furudenw nafa donc o de la furudenw bɛ obligé mɛrila furusiri kɔfɛ misirila furusiri kɔfɛ ka na mairie la ka n'u ka furusiri walasa u ka papier sɔrɔ mun bɛ se k'u ka makow dilan an ka adamadenya kɔnɔna na parce que furu papier o de bɛ furudenw kungo ɲɛnabɔ an ka administration kɔnɔna na hali an ka tribunal kɔnɔna na ni papier ma sɔrɔ ka di ma batokɛyɔrɔ ninnu furusiri la min bɛ se ka o jɔyɔrɔ ninnu fa mɔgɔw bɛ obligé ka taa mairie la o de ye mɔgɔw bolikun ye batokɛyɔrɔ ninnu furusiri ani mɛrila furusiri ni ɲɔgɔn cɛ. A diyara n ye monsieur le maire an ye faamuyali sɔrɔ yɔrɔ in kan mais sisan i da sera yɔrɔ min ma ni o ye maaw b'a la k'a fila bɛɛ kɛ tant que n'i ye sariya in kalan a kɔnɔnaw lajɛ ka taa ka daminɛ sariya sen 300 la ka jigin ka na fɔ 306 ninnu kɔnɔna na tan kɔnɔna na a bɛ gafe dɔ fɔ ko imprimé type min kan ka labɛn en tout cas jamana faama dɔw fɛ mun ye ministre dɔ ye ka se k'a ɲɛfɔ mun kan ka se ka bila batokɛ ɲɛmɔgɔw ka bolo kan alors bi gafe mun bɛ di a ma n'an danna o ma batokɛyɔrɔ nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya a misali ta silamɛ diinɛ kan min ye misiri kɔnɔnaw ye n'o papier in dɔrɔn b'i bolo i ma taa mairie kɛ bilen est ce que gɛlɛya dɔ bɛ o lakodɔnni la wa an bɛ yɔrɔ min na bi kosɛbɛ n y'o de fɔ n ka kuma na gɛlɛyaba de bɛ yen parce que imprimé type mun fɔra ni hakili b'a la kosɛbɛ a fɔra sariya kisɛ min fɛ o ye 302 article 302 ale y'a jira k'a fɔ ni i ye furu siri an ka batokɛyɔrɔ ninnu na furusiri papier a kan ka sariya dɔw labato a sariya fɔlɔ ye a papier in ka jamana yɛrɛ taamasiyɛnba n'o y'a kasɛba ye o kan ka y'a kan bon minisiriso min fana ɲɛsinnen bɛ an ka diinɛko ma ani an ka laadako ma o ka taamasiyɛn kan ka y'a kan bon article min fana bɛ yen n'o ye article 306 o ye furu papier dilan cogo min fɔ furudenw tɔgɔ bɛ k'a kɔnɔ u jamu b'a kɔnɔ u ka baaraw bɛ k'a kɔnɔ u fa tɔgɔ ani seri olu c'est à dire kunnafoni dira cogo min na ko baara ka kɛ ten o kunnafoni kelen kan ka ye batokɛyɔrɔ ninnu furusiri papier kɔnɔ
bon o majɛ mun bɛ ni o ma se ka sabati o papier ma se ka sɔrɔ ka di an ka batokɛla ninnu batokɛyɔrɔ ninnu na bon o de kɛra gɛlɛya ye san 15 loi in votelen kɔfɛ donc mais a sababu ne tɛ alimami walima tɛ mon père pour que k'a dɔn munna an bɛ yɔrɔ min na bi papier in ma se ka labɛn n'o ye imprimé type ye ka di an ka batokɛyɔrɔ la an kɔni tɛ a sababu dɔn mais quand même an bɛ yɔrɔ min na bi mairie la an bɛ baara kɛ cogo min na an ma deli ka mɔgɔ ye min sera ka na ni a papier sariya ye a fɔ cogo min na dilan cogo min na pour que an ka se ka enregistrer an ka niveau la parce que sariya y'a fɔ ni papier in dilanna i n'a fɔ article 302 y'a fɔ cogo min na donc ni furusiri banna alimami walima an ka église mɔgɔ mun bɛ furusiri tile 15 de b'u bolo ka na ni papier in ye ka na n'a ye mairie la donc mairie min bɛ yen o bɛ n'an b'a fɔ ma ko officier d'état civil a kɛra kin min na i bɛ na n'a ye o kin officier d'état civil de fɛ registre dɔ bɛ dayɛlɛ furu in bɛ enregistrer o registre kɔnɔ n'a enregistré o kɔrɔ mairie y'a ko la dɔn donc n'a enregistré dɔrɔn enregistrement banna an b'a fɔ fɛn ma ko livret de famille donc officier d'état civil ale b'o labɛn k'o di furudenw ma an bɛ se ka misala ni gatigi sɛbɛn donc o bɛ d'u ma bon tant que ni imprimé type n'a ma sɔrɔ ka bila batokɛyɔrɔ la an tɛna se ka baara kɛ ni an ka diinɛmɔgɔw ka furusirilen papier ye o de la o gɛlɛya bɛ yen u b'a fɔ kuma caman k'u bɛ taa mairie la mairie tɛ sɔn ka a papier minɛ ka baara kɛ n'a ye bon an ma ban parce que ko a ka d'an ye mais sariya ye dilan cogo min fɔ a la an y'a ye k'a fɔ a ma bila o hukumu kɔnɔna na o de ye baara in gɛlɛya yɔrɔ dɔ ye. D'accord. Alors nafa b'o yɔrɔ in na kosɛbɛ parce que jɛmukan sigilen ka maaw kunnafoni u tɛ minnu dɔn a la ka se k'o dɔn parce que e ye nin fɔ cogo min na ni aw ye maires ye aw de ka baara ye nin ye en tout cas danaya dɔ fana dara aw kan ka sariya kɛ ka kalifa dɔ kɛ aw la n'i tɛ wuli dɔrɔn k'a fɔ ko n ye maire danaya dɔ de bɛ da e kan sariya bɛ kalifa de k'i la alors hakili la maa tɛ se ka nin ɲininkali in jaabi bi ka tɛmɛ aw fana maires ka o yɔrɔnin na donc a bɛ fɔ min ma ko transcription i bɛ ala ko o de ɲɛfɔ an ɲɛna nin ka gafe dɔ dayɛlɛ mairie kɔnɔna na tamasiyɛnw ka yira k'a fɔ furu sirila karisa ni karisa cɛ a kɛra batokɛyɔrɔ la mais anw fana y'a lakodɔn donc transcription in jusqu'à présent o de ma se ka bila sen kan aw ka bolo kan fɔlɔ. transcription in ma se ka bila sen kan parce que ale bilali sen kan o bɛ dépend imprimé type in labɛnni na il faut que imprimé type in o ka labɛn fɔlɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ministère min occupelen b'a la o ka o baara kɛ k'a sɔrɔ k'a di batokɛyɔrɔw la donc ni furu sirila misiri la walima église la donc n y'a fɔ cogo min na tile 15 yan'o ka dafa u bɛ sɔrɔ ka na ni furusiri papier in de donc an b'a ye a kɛlen bɛ imprimé type in kan i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na o la an bɛ wajibiya ka registre dɔ dayɛlɛ ka furu in enregistrer o kɔnɔ donc a fɔra yɛrɛ de fana an ta in kɔfɛ u kan ka taa ni parce que fɛn in bɛ kɛ volet 4 de don imprimé type in a bɛ kɛ 4 de original 4 kelen ni furu sirila batokɛyɔrɔ la dɔrɔn furusirila min bɛ furusiri a kɛra alimami ou bien a kɛra pasteur ye ale bɛ imprimé ni a b'a rempli ka ɲɛ kosɛbɛ ka date k'a la k'a signer ka original fɔlɔ k'o di furudenw ma filanan a bɛ taa n'o de ye mairie la o bɛ enregistrer anw ka registre kɔnɔ sabanan o bɛ taa tribunal la parce que tribunal niyɔrɔ de bɛ furu la an ta ye ka furu labɛn ka ni furu hakɛw k'o fɔ furudenw ɲɛna ka furu siri sariya kɔnɔna na mais ala k'an n'a cɛ yan ni gɛlɛya nana don furu la fo ɲɔgɔn nana don a la o kuma bɛ fɔ tribunal la fo tribunal fana ka ladɔnniya k'a fɔ furu bɛ karisa ni karisa ni ɲɔgɔn cɛ o de la imprimé sabanan in ale bɛ taa tribunal la pour que ka a bila olu fana ka niveau la naaninan in o de bɛ to batokɛyɔrɔ archive la o bɛ garder donc c'est pour dire que baara in ma se ka sigi sen kan comme n y'a fɔ cogo min na n kɔni t'a sababu dɔn mais o gɛlɛya de y'a to hali bi an bɛ nin niveau la an tɛ se ka baara kɛ ni batokɛ furusiri papier ninnu ye hali bi. d'accord mais o yɔrɔ la sisan parce que i ye furu bɔli mun fɔ sisan nɔ misali la furusa minnu bɛ siri mairie la
n'a furu bɛ sa an y'a ye a procédure bɛ tɛmɛ tribunal la juge de bɛ furu sa ale tɛ furu siri mais a bɛ furu sa donc maire de bɛ furu siri a bɛ n'a fɔ bɛɛ n'i danyɔrɔ don a baara kɔnɔna na alors donc tant que o baara in ma tɛmɛ a sɛbɛn sira fɛ gɛlɛya bɛ k'a la kuma dɔw ni den dɔ mako sera papier ma o ka se ka nin ta tiɲɛ ko la walima fɛn wɛrɛ la o balan fana bɛ se ka ko yɔrɔ in na hali n'a ma kɛ furusa ye wa bon min ye denw ta ye bon hali ni furu ma siri i n'a fɔ sariya y'a ɲini cogo min na mairie la ou bien batokɛ yɔrɔ ninnu na tant que den kɔni sɔrɔla et puis den sɔrɔla masa fila ye den lakɔlɔ c'est-à-dire den ka reconnu voilà ka jɛnɛ k'a fɔ k'u den de don bon ka wolosɛbɛn dilan den na o ye wajibi ye an b'o kɛ donc an b'a fɔ papier ma ko certificat de vie ça yira k'a fɔ karisa a bɛ balo la o papier dilanni k'a di den ma o ye wajibi ye donc même tiɲɛta ko in na ni masa fatura cɛman par exemple k'a sɔrɔ furu papier wɛrɛ t'a la ni misiri la furusiri papier tɛ walima église ta ninnu donc a bɛ masa tiɲɛ ta parce que ale ma den silamɛ mairie la furusiri la wajibi tiɲɛ ta ko ma den o la den ka niveau la mais min ye ba ye problème de bɛ yen parce que ni furu ma siri mairie la ni cɛ fatura ba de tɛ se ka tiɲɛ ta hali n'a sɔrɔ i ye kɔnɔya tan k'i cɛ ye i ye san 20 kɛ san 30 k'a ka furu la suntara gɛlɛya min yɛrɛ bɛ o de ye an b'a ye héritage papier min bɛ dilan tribunal la dutigi fatulen kɔfɛ i b'a sɔrɔ den muso dɔw bɛ den tan de b'a bolo den tan in tɔgɔ bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ musokɔrɔba yɛrɛ tɔgɔ t'a kɔnɔ ko parce que furu papier tɛ a la y'a dɔn o kɔni o ye gɛlɛyaba ye donc an ye ka wulikajɔ min kɛra 2011 a kun kɛra pour que ka nin gɛlɛya ninnu de furakɛ a tɛ se ka faamuya muso min ye san 20 san 30 kɛ furu la o cɛ fatulen ko o ninyɔrɔ t'o tiɲɛ na donc hali bi an b'o gɛlɛya kelen kɔnɔ donc o de la a bɛ ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ se ka ko dilan ko in na vraiment sariya in a ka laban ka se a dan na gɛlɛya mun majɛ mun b'a la olu ka labɛn joona pour que bɛɛ ka bila i ka hakɛ kɔnɔ sinon an bɛ yɔrɔ min na bi musow degunnen don dɛ suntara hali ni cɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ a bɛ furu la denw b'a ɲɔgɔn cɛ den kɔrɔbaw yɛrɛ mɔdentigiw n'a kuma sera tribunal la ni juge ko a ka furu sirila min n'a ko a sirila misiri la ni papier silamɛ furusiri an tɔgɔ miirila furusiri papier in t'i bolo u tɛ u da don a ka gɛlɛya la ko parce que aw ye furu ɲɔgɔnmaw ye dɛ ayi parce que olu ka ye cogo la loi min bɛ yen mun bɛ se k'a fɔ ko karisa ni karisa furulen don ɲɔgɔn ma loi min b'o kuma fɔ n'an b'o ka o kuma o loi de ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna tan olu bɛ furu papier min jate bi o ye mairie la furusiri mais ni papier wɛrɛ yirala i fɛ min t'o ye parce que sariya ye a dilan cogo min fɔ tɛmɛmako sira fɛ u b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la o t'o jate i n'a fɔ furu papier donc i ka hakɛ foyi tɛ yen juge bɛ se k'a fɔ k'u b'o da don min na donc kɔni gɛlɛyaba yɛrɛ yɛrɛ de don fura kan ka ɲin'a la. D'accord monsieur le maire mais sisan transcription ko in gɛlɛya de bɛ yen parce que tant que document b'an se ka transcrire o kɔrɔ i tɛ se ka copie yɛrɛ k'a la i n'a fɔ an bɛ to ka taa aw yɛrɛ maire fɛ cogo min na ni wolosɛbɛn b'i bolo walima fatuli sɛbɛn bɛ yen les actes de naissance les actes de décès autres an b'o copie kɛ cogo min na f'a b'a kɛ an ye 20 polycopie la polycopie la donc ale ta in kɛcogo foyi t'ale ta la ten wa min bɛ furu mun bɛ siri an ka misali la n'an y'a ta silamɛya diinɛ kan mun bɛ siri misiriw la bi donc polycopie in kɛcogo foyi t'a la hali ni an taara ni original ye min sirila misiri la n'an taara original ko ka polycopie kɛ kɛcogo foyi t'a la wa. oui sunjata n'i y'a ye n k'i ma ko ka fɛɛrɛ kɛ ka baara in tɔ lase parce que i ye imprimé type min fɔ an ka kuma kɔnɔna na n'o t'i bolo hali n'i taara ni dɔ ni original an t'a jate o parce que n'i y'a mɛn i bɛ copie kɛ fɛnɛ o k'a sɔrɔ i yɛrɛ sɔnnen don original ye wa original yɛrɛ tɛ papier ɲuman ye i b'a fɔ cogo di i bɛ copie kɛ k'a di o tigi ma fɛn min yɛrɛ lasulu ban kɛra o la copie kɔni mago kɔni tɛ jɔ o la yɛrɛ donc c'est pour dire tout simplement i ka kuma jaabi la dɔrɔn
ni imprimé type kɔni ma sɔrɔ furusiri papier fɛn o fɛn bɛ an ka batokɛ yɔrɔ ninnu na tiɲɛ yɛrɛ la mairie tɛ se ka baara kɛ n'a ye a copie farala original kan voilà kuma la sɛbɛn na. D'accord. Mais est-ce que ni papier fana ma n'a ma se ka bila sen kan est-ce que a tɛ muso caman furu fana en tout cas yamaruya cogo dɔ la mun tɛ kɛ sariya kɔnɔna na par exemple cɛ min ko k'a tɛ muso wɛrɛ fara a muso kan ni o tɛmɛna o formalisme fɛ parce que hakili la ni sariya taara ni imprimatiw bɛ yen a bɛ fɔ cogo min na n'a kɛra ten an b'a ɲɛfɔ maire ɲɛna cogo min na n'an kun y'a ɲɛfɔ badokɛyɔrɔw la o kɔrɔ furu papier ko in fila kun t'a la fila bɛɛ valeur bɛ sɔn ka kɛ kelen an ka faamuyali la donc n'i ko k'i bɛ da muso kelen ma o kɔrɔ i tɛ se ka taa mairie la ka tila k'a fɔ k'i bɛ muso wɛrɛ ta aw yɛrɛ bɛ o kangari da ɲɛna. Alors mais nin cogo in na est-ce que ɲɛbɔ cogo wɛrɛ b'a la ni an danna nin papier ma est-ce que monogamie min ɲɛfɔ a kɔnɔna na est-ce que a bɛ ɲɛnabɔ? Oui bon ne ka yecogo la hali n'a sɔrɔ majɛnw bɛ sariya in tiɲɛ u bɛɛ ma sigi sen kan diinɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni toujours u bɛ ka furu siri ka papier di mɔgɔw ma hali n'a sɔrɔ papier ni a tɛ sariya kɔnɔ kosɛbɛ normalement ni mɔgɔ mun taara k'u bɛ déclaration kɛ parce que u fana an ka furu siri cogo la diinɛ sira kan déclaration b'a la article min kumana kan o ye article 301 de i bɛ déclaration kɛ i n'a fɔ i b'a kɛ mairie la cogo min na tile 15 de bɛ di aw ma a bɛ déclaration kɛ yanni furu siri don cɛ donc ni normalement ni mɔgɔ mun nana k'u bɛ fɛ ka furu kɛ alimami kan k'a ɲininka kɛ fɔlɔ yala nin y'aw furu fɔlɔ ye wa walima a ye donna furu la k'a kɔni ye n'o jaabi sɔrɔ n'a tigi ko non nin tɛ ne furu fɔlɔ ye surtout cɛ a ko ne donna furu la k'a kɔni ye donc i b'a fɔ a ka na n'a furu papier parce que n'o furu kɔni sirila mairie la option min tun b'o o furu la ni monogami don walima ni polygami don o bɛ ye furu papier in kan donc yanni e k'a fɔ ko i bɛna furu wɛrɛ siri ka papier wɛrɛ d'u ma hali n'a sɔrɔ papier in tɛ sariya kɔnɔ i kan ka o fana ɲɛɲini walima muso min fana n'a bɛna don furu la f'i ka sɛbɛntiya sɔrɔ n'a sɔrɔ muso a furu fɔlɔ don walima n'a sɔrɔ a delila ka furu kɛ n'a delila ka furu kɛ furu in sara f'i ka o prévu fana sɔrɔ parce que ni i faratila i y'a fɔ cogo min na ka alimami walima an ka pasteur ou bien mon père a nana furu siri ka sɔrɔ ni sɛgɛsɛgɛli ninnu ma kɛ bon n'a nana ye k'a fɔ cɛ kun ye monogame ye ale dun nana furu wɛrɛ siri alimami fɛ ka o papier minɛ hali ni papier ni tɛ sariya ka papier fɛngɛlen ye bon a bɛ dɔn a bɛ ye k'a fɔ alimami a ye fili kɛ a filila parce que silamɛya fana ou bien an ka diinɛw fana tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ diinɛ ye fɛn ye min jɛlen don furu ye layiru de ye n'i ye layiru ta muso min ye mairie la pression ma k'i kan en âme et conscience e kun bɛ da i kelen ma a y'o papier kɛ e yɛrɛ de y'a signé maire y'a signé serew y'a signé e ko i bɛ da a kelen ma pour que i ka dɔ wɛrɛ fara a kan sariya dun ye tɛmɛsira dɔw fɔ soit a ka option nin ye réviser ka bɔ monogami na ka kɛ polygami walima fɔ furu in ka sa fɔ e ka sɔrɔ ka don furu kura la bon o layiru talen kɔfɛ e ma tɛmɛ sira in fɛ e nana i den k'i bɛ taa don furu wɛrɛ la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni muso fɔlɔ in ka diɲɛ o ye janfa ye o ni alimami min y'o dɔn walima ni diinɛ ɲɛmɔgɔ min kɔni y'o dɔn mɔgɔ min na i man ka sɔn k'o tigi ka furu siri o voilà. A diyara n ye monsieur le maire bi sigi kɔni sera kuncɛyɔrɔ la ka d'an ye ka tɛmɛ nin kan mais alhamdulilayi waati min dara ma waati nɔgɔyara n bolo alors n'a fɔra ko e ka bilasiralikan laban dɔ di nin sigi kuncɛyɔrɔ la n'ale ma na k'a fɔ an bɛ sɔn ka segin ka na nin émission in ka waati wɛrɛ mais san'o don cɛ ka sigi kuncɛ bi e bɛ ladilikan laban jumɛn lase maaw ma ŋaniya bɛ minnu kɔnɔ ka taa furu la sisan nɔ ani e bɛ welewelekan yɛrɛ jumɛn bila k'a ɲɛsin ni acteurs bɛɛ lajɛlen ma jamana ɲɛmɔgɔ minnu ka baara kan ka ɲɛsin nin ko in dilanni ma k'a tɔ dafa ani minnu b'a la ka furusiri kɛ bi e bɛ ladilikan jumɛn lase bɛɛ ma ani mɔ. ok ne ka ladilikan fɔlɔ o bɛ ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma an bɛ jamana kɔnɔ pays laïque don mais ni sariya taara jamana yɛrɛ an b'a fɔ an ka bulon députés u ye loi min voté président y'a promulgué
bon o kɔni o kɛra sariya ye min kan ka boli jamanaden bɛɛ kan donc majɛ min bɛ o loi la bi surtout a dun bɛ adamadenya nafa kosɛbɛ a bɛ fɛn min kan o furu de furu ye fɛnba de ye adamadenya kɔnɔ donc ni furu n'a a kɛcogo man ɲa dɔrɔn fɛn bɛ kɛ min bɛ c'est à dire hɔrɔnya yɛrɛ ni danbe don bɔgɔ la donc majɛ min bɛ loi in tiɲɛ an bɛ a wele ɲini an ka faamaw fɛ u ka majɛ ninnu lanati pour que loi in a ka se ka appliquer busiri ka kɛ yɔrɔ fila la pour que o doni ka se ka bɔ adamadenw kun parce que ka musaka bɔ don misiri ta in musaka bɔ fana don mairie ta in donc n'a kɛra ka a bila minɛn ɲuman kɔnɔ i mago tɛ jɔ a la tuguni i ka furu siri yɔrɔ fila la o ye fɔlɔ filanan welekan filanan o ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw vraiment an ka diinɛ organisé la ka se niveau min na bi bon ni gɛlɛya ninnu je crois solution sɔrɔ ka di a la parce que limama bɛ yen o conseil islamique bɛ yen donc porte parole bɛ an ka diinɛ mɔgɔw bolo ka se ka ni gɛlɛya nasugu ka a furakɛ parce que alimamu an bɛ a f'u ɲɛna u yɛrɛ bɛ ka papier min di u yɛrɛ b'a kalama papier in kɔni a fɔr'u ɲɛna k'a fɔ a bɛ di furuden min ma a t'u mago dilan a dun tɛ di fu fɛn min tɛ di fu i bɛ dɔɔni minɛ fɛn min ditɔ la bon yalo kɔni n'i bɛ fɛn d'a ma kan k'a tigi nafa o tiɲɛ voilà a diyara n ye monsieur le maire an b'i fɔ k'i waleɲuman ni waati banni tɛ an kun na tɛmɛnin kan sariya b'a kuma fɔ ko la ministre du culte hakili la o de don bato ɲɛmɔgɔ ninnu aw garisɛgɛ kɛra nin ye bi ka maire ye ladilikan bila furudenw ma a tila ka welewele bila ka ɲɛsin faamaw ma u ka se ka sariya in tɔ dafa min bɛ kɛ sababu ye ka na lafiya ni basigi don furu kɔnɔna na ka kɛ yɔrɔ caman bɔ a la n'ale m'a la k'a fɔ ni sariya taara kan ka lawaleya a bɛ ta hɛrɛ de kama an y'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a dafali ko ɲuman nɔgɔya o la aw garisɛgɛ kun ye nin whatsapp numéro ne b'o to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ whatsapp numéro aw ka ɲininkaliw don nataw la ni ala sɔnna an na ci bila jugew fana ma walasa u ka na u fana kɛ mɛ ka gɛlɛya mun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na u k'u nin da dɔ la k'a fɛsɛfɛsɛ min bɛ kɛ sababu ye n'a gɛlɛyara a kunjɛ bɛ a kun bɛ cɛ olu mun ka yɔrɔ la n'o ye jugew ye tribunaliw la u ka se k'u da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ an yɛrɛ ni ala sɔnna a k'an bɛn o don la an ka mawulelen an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye monsieur Karimu Sangare Bamakɔ sigida 4nan maire ka dangan 4nan don le quatrième adjoint au maire de la commune 5 du district de Bamakɔ ka maire yɛrɛ fɔ ne b'a fɔ ni aw an ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan sariya bulon wɛrɛ kan assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh